Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Alika foli ba wuye. Ambe su judo bi masa alay. Kala fo ka baraka da ka jonyu mafo. Video jante abe se ka janya ere parce que namman ni video nke bi amani ben hakili jigi ke ka ramadon hakili saki ko fe. Nonte mawo mana fe mi nyere réseau 122 mina ni ma mi te miri ibe dawodela. Mais ka soro fe mi kera kunu ani bi o be nyoma wa wali ma o te be nyoma mumbe ka ke kunu mumbe ka be bi video mbe jonde ka titiri be Kilimanda Mbele e Amara Bachiri be fe kana kuma olu de ka décortiquer galo ani galo nye ani nye horonya ani horonya kuma ani kuma dallo ani dallo de be ni be sanve kuma banu ni dalute kuma kana kuma kambi hadamadun to nyode kuma akundo anafado adalu nyini bifika mufo bikankare do danga moye katemini sevulai sira fula takama ba yorobe wa kuma bado mogo toho de ta kono nga nyebe mogo jamana mbe karsa fe inege ka busa nte mogo toho fo de nga nimbena ni mogo toho de bena jinye dongodo nte mogo koromatike nga nete kangare da mogo yente mogo nege anga mogo pour que akado ali mangando fe fuite jinye kono fe minyo maldeli kake kake arasa fe mami mbese ka arasa du kako fana fe mana ka hypocritia delitia masite madelia faso jokeneka masite madelia kika tugarasa ko masite manege ya kika tugarasa ko nga ambese ki bilatira ka hakilna fuye iba fo maye mami madelika la mede nga mami nya la me oye nyodo ka ba oye galondo ka ba ote nege fuga dugu kolombeleke obe fere de nyini oba tabolo do oba nasira do obe kunu do obe bido sukora mene merci asma baga yo nga fodi biye ala kasini kenadima Amara Bachiri Kilimanda Mbele video mbe oludeka bena olude décortiquer mo jama ibe kulisi soro akono ibe hakili soro akono ibe doloki soro akono ibe dallo soro akono ibe ladamu soro akono ibe kodon soro akono ali mankando lolo tanekele fe fuite nyi kono fe minyo ko madelika ke bena barachi bada minero jume Amara Bachiri video isu kora ko kunta fe ka video nke me obligé de ka ni kungurni nke kabla kata bi adamine Amara la premita Kilimanda Mbele la aye kuma monovo bi sisa amba kololo sege jom bet nyeni jom beka jom kele dukuma jom beka jom bila fitne na kamau u fitne akoro o jonye au bet nyedo sika talandale mbawla Não, tu não vai lá para seguir. Merci. Wati kera abdu nyankele mi flene bo fane flene vie plein flene normalement be ko meduka tien ni be ko meduka mungama parce que we ja fa ka ta boîte de meka soro meka ko kele ko me ko critiquer ana bo yoro la mo chamantina ni ben tela don non politika don ni ben ma min ke nyomo fe o mais tete ko ma don anga bitu goro ana ni ben yanke abana ke nyomo fe ko to be mo la te ban kati kele ani ben ya ke nyomo fe alternance aya kele ke san election te anyo tamake yan akera ben yo amana ke tie mo ye akera sumala sise hamna kera ne wolo fay nanye luti boloda luti tabolo siraka atiki bana sirabla war manaye kele tabolo jafa nene te ke nyonga mo yo labli
mais fɛn dɔ fana bɛ mɔgɔ caman ma faamu ni i ni ne tɛ hakilina kelen ne tɛ s'i ma parce que k'an tɛ hakilina kelen o ni i ni ne ka laɲini tɛ kelen ye i na tɛ kɛ kɛlɛ la o mais an tɛ jɛ de mais par contre i ni ne tun bɛ jɛkulu kelen na an ye kɛlɛ boloda ɲɔgɔn fɛ i ye bila erreur la k'an bila risque la an bɛ ka laɲini min kɛ o b'a sabati e ka wuli ka janfa kɛ ka tugu pouvoir kɔ bilahi n b'i kɛlɛ n b'i kɛlɛ cogo cogo n b'i kɛlɛ bi n tɛ se ka i kɛlɛli yɛrɛ la n ma da la ni o mɔgɔ bɛ kɛ bɛn ye ne mɔgɔ bɛ ne dɔn bɛn de bɛ ne dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan bɛn na discours la bɛn na discours laban a ye discours min kalan don a ye discours nin lamɛn ka sa camancɛ an fama a ye min fɔ n ma a y'o lamɛn a ye segin k'o lamɛn bɛn kelen kelen wagati la bɛn ni Musa Tɛmɛni bɛ ɲɔgɔn dɔn Musa Tɛmɛni ninnu tun ye ko dɔ bolo la ko maliyɛnw bɛ taa Faransi ko an ka bɛn u taara min expliquer bɛn ani min yɛrɛ don o tɛ kelen ye o u ye bɛn ka passeport minɛ ka visa k'a ko bɛn ka taa Faransi o b'a sɔrɔ ne ta kalama ko bɛn b'o la yɛrɛ ne ye video kɛ k'a ɲɛfɔ a ɲɛfɔcogo ɲuman na bɛn yɛrɛ wele bɛn ko ne ma k'a bɛ nin cogo in de la n'a bɛ nin cogo in de la a y'a f'u ɲɛna k'ale ka Faransi taga bɔra o kɛra a bɛ san 2 bɔ bi a ma taa aw bɛ nin yɔrɔnin ta mais n mako t'o la mais a ye nkaloni dɔ tigɛ a ko ale kumana bɛn de cerveau fɛ ko a kana taa Faransi ko a bɛ san 2 bɔ nka a kɛra élection in na élection ni bi cɛ san joli don a bɛ san 1 bɔ wa bon a sigili élection in kɔnɔ ani bi a ko a bɛ san 2 bɔ a bɛ san 2 fɔ a y'a fɔ bɛn ye ko a kana taa Faransi ko sabula maa jugu don ko ale y'a fɔ a bɛ san 2 bɔ élection ni bi cɛ o bɛ san 2 bɔ wa n mako t'o yɔrɔ la yɛrɛ nka nkalon kɔni don ne ni bɛn bɛ ɲɔgɔn wele diɲɛ don o don an hakilinaw mana kɛ kelen ye o ne hakilinaw fɔra ɲɔgɔn kɔ bɛn bɛ Modibo Keyita ko de la o ne b'a fɔ a ye don o don ne tɛ Modibo Keyita ko la a bɛ yɛlɛ de o aw y'a mɛn Modibo Keyita depuis ala kan da n y'a mɛn maa fɔlɔ min da ko ale tɛ Modibo Keyita fɛ depuis ala kan da maa mɛn Mali kɔnɔ hali Modibo Keyita juguman nin fɔ a bɛ groupe jumɛn de kɔnɔ Mali ka famille kɔnɔ Amara Bacili kelen kelen min ko Modibo Keyita man da nin ye Amara Bacili de ye nin fɔ diɲɛ bɛɛ jɔlen ɲɛna depuis ala kan da maa mun ye Modibo Keyita faga Amara Bacili b'a mɔgɔw la miirina min b'a la a mɔgɔw don o den dɔ don o hakilina dɔ don o b'a la bi Mali kɔnɔ o de kosɔn a dɛsɛra ka kɛ arasa fɛ n kalila masala a m'a dogo koyi a ko Modibo Keyita man d'ale nin ye o kɔrɔ ye mun ye maa o maa bɛ Modibo Keyita ka taabolo kan man di Amara Bacili ye maa o maa bɛ Thomas Sankara ka liti k'o développer jamanadenw kunkolo kɔnɔ man di Amara Bacili ye gazante i ma se ka Modibo Keyita kanu walayi Amara Bacili hali a dɛsɛra ka nin to a gɔnɔ kɔnɔ hali n'a man d'a ye a dɛsɛra a y'a fɔnɔ juguya tɛ to gɔnɔ kɔnɔ a tɛ don dusukolo la da b'a fɔ sabula hakili tɛ miiri bilen i bɛ miiri dɔrɔn fɛn min man di ye maa min i ɲɛ b'a la a bɛ ka taa ɲɛ i b'a miiri de dɔrɔn k'a jigin dɔrɔn o de kosɔn a ko a tɛ Modibo Keyita fɛ a man d'a ye a y'a fɔ de ko a man d'a ye Modibo Keyita Mali président diɲɛ bɛɛ tubabu kafiri arabu bɛɛ farala ɲɔgɔn kɔ k'a jira k'a fɔ ko Modibo Keyita ye jamana jɔ la maliden ɲuman kɔ Amara Bacili maliyɛn den 100% ko ale bɛ Mali fɛ nka a tɛ Modibo Keyita fɛ Modibo Keyita min ye Mali libéré Modibo Keyita min ye tubabuw bɔ Mali kɔnɔ k'a sɔrɔ a ma marifa ta hakili miiri k'o dɔn Amara Bacili kelen de ko ale t'o fɛ ko sabula Modibo Keyita man d'ale nin ye harisa o ta kana bala aw la harisa ta kan man ka bala aw la n bɛ don a ka kuma kɔnɔ toujours aw bɛ ka nin bɛɛ fɔ kun min na n da bɛna se o de ma parce que an mɛnna kuma tigɛ-tigɛni na nin bɛɛ tɛ ka fɔ dɔwɛrɛ la ko arasa anw ni arasa jɛra Maliko de kan arasa ye Maliko janfa de an ni arasa bila ɲɔgɔn na ne min filɛ nin ne Amara Bacili yɛrɛ ko tɛ dɛ n ye tɔgɔ k'a di arasa ma ka tanga di arasa ma ka arasa kisi lebu ma ka
kisi tɔgɔ tiɲɛ ma ka kisi agression ma ka sankɔrɔ ka sanfɛ o bɛɛ sɔrɔla maliko de nɔfɛ a ye sira bila ma fɛn fɔ a ma a bɛ nin yɔrɔnin ta b'a décortiquer après arasa ka génération do a ko agression o ɲɛsilen bɛ arasa ma ale y'a kisi an b'i fo i y'a kisi a bɛ nin yɔrɔnin ta ale mankan dɔn b'a développer ɲɛfɛ b'a décortiquer ɲɛfɛ agression a b'a dɔn coyi o bɛ ɲɛsilen b'a ma a ko ale y'a kisi i merci o yɔrɔ la ale dusukun jɛlen bɛ ɲ'o d'i ma a ko arasibaci u bɛ ka kumaw dogo u dɛsɛra k'a fɔ ko ale b'a ta fɔ whatsapp groupe kɔnɔ réseau sanfɛ tɛ dɛ whatsapp groupe kɔnɔ mali ka famille kɔnɔ maa ka famille min ko k'olu tɛ arasa kɔrɔmatigɛ a marabatili kelen kelen min ye CDR labɛn k'a ka présidentw labɛn k'u fitinɛ arasa kɔrɔ k'u ka arasibatili fitinɛ k'a kɛlɛ wa a marabatili kelen o de bɛ mali ka famille kɔnɔ parce que a y'a dɔn taabolo min bɛ yen o de bɛ ka arasibatili lagosi o de kosɔn a donna o kɔnɔ a donna wagati jumɛn a donna dalilu jumɛn a marabatili a b'a dɔn kun don sabula donkun ye de arasibatili bɛ se ka kɛlɛ cogo di o feere a bɛ ka o dalilu de fɔ groupe kɔnɔ a ko arasibatili agression fɛn fɛn bingani tɔɲɔni u b'a fɛ k'a faga ale y'a kisi merci amara nka n bɛ taa ɲɛfɛ n bɛ taa ɲɛfɛ man da sa ma yɛrɛ par contre n ka mɔgɔ ɲɛnama minnu bɛ CDR la n y'olu la sɔmi joona n'aw y'aw cogo dɔn o ninnu bɛɛ la ko dɔ kan allahu akbar maaya hadamadenya mɔgɔya dɔnniya hɔrɔnya de bɛ nin bɛɛ sanfɛ a ye mun fɔ ali ka tiɲɛ wallahi bravo jam rasa junior rasa ka foli b'i ye ala ka zini kiniya di ma se ku sako maraka dani hɔrɔnya wallahi billah maraka ni ke wale n tɛ fɛ ka mɔgɔ tanu nka n'a ma ɲɛfɔ a tɛ ɲɛdɔn nkalon tɛ hɔrɔn danbe ye wallahi billah i bɛ se ka duwawu ɲini ala fɛ ala k'i kɛ seko sako ɲɔgɔnna ye non a barika n bɛ waso ni hɔrɔnden de ye billah nin denmisɛnnin fitinin de ye CDR président manipulé a dabara pile k'aw fɔ ne ye nin kuma in fɔ a mɛnna camu ye nin kuma in fɔ a ka taabali sanfɛ denmisɛnnin den ɲɛrini o de ye Basiku ma manipulé ka Jobala manipulé ka Baraji manipulé ka Suguna manipulé ka Lio Ivan manipulé contre Arasbaki e Allahumma e tɛ nin ye mun ne dan ye sa mun ne ma jugu dɛ fo lebu dɔn o de ka jugu ni diɲɛ fɛn bɛɛ wallahi billahi a bɛ fɔ lahara de ma ko maloya dɔn nka diɲɛ ni maloyara e tɛ kɛ fɛn ye diɲɛ kɔnɔ ninnu de bɛ se k'u kunkolo kɔrɔta hali ɲɛkɔrɔ k'a lajɛ wallahi billahi o tɛ se don min na musokɔrɔba bɔra ka Baraji jaabi a ka groupe kɔnɔ don a ko Amara Batili ye kuma dɔ fɔ a ka kuma kɔnɔ musokɔrɔba ni hɔrɔnya hali ka foli b'i ye a ye yeli kɛ a ye kumakan kɔrɔ ɲini k'a dɔn bilahi a y'a sama ka bɔ a gɔnɔ kɔnɔ a ye kuma dɔ fɔ k'a dɔ to gɔnɔ kɔnɔ a y'a sama ka bɔ a ko Amara Batili ko ani Faransi président bɛ kuma ani CDR ɲɛmɔgɔw bɛ kuma Amara Batili nana Baraji groupe kɔnɔ a ko ale ye Faransi Ameriki Italie a ko CDR ɲɛmɔgɔw ale y'u contacté k'a yira k'a fɔ ko Arasibati yɛlɛmana olu ma se ka miiri u yɛrɛ ye k'a dɔn ko Arasibati yɛlɛmana dɛ Amara de y'a f'u ye ko Arasibati yɛlɛmana ko n bɛ dalilu d'aw ma n b'a fɔ aw ye Arasibati a bɛ yɛlɛma a bɛ gouvernement de nɔfɛ ko wari dira ma ko a tɛ kɛlɛ la ko a bɛ sanction ta kama mɔgɔ kelen de ye nin bɛ kɛ nin jamakuluba ninnu u bɛ ka bɔ ni Size bɛ ye
arasa mana groupe kono amada whatsapp groupe kono no te ote wuli bali fole vila amrada ay bangala me mba décortiquer après quoi kabakoro wallahi sara da wakati to manja blade abila jaba bi soro mi fe ani mo ko minu mi nyomo ko o leaderu o ba bla ko do ya kono abeni yoroni mba décortiquer ako rasbaji ko abena janfanke okoro ama janfanke folo aye ni defo c'est dernier mot ye janfan ko ni kera nyebe go kalamo o dallu ora o kera jondi ya fuye ayere dabara de afo ako ale de ya fuye allahumma mamu be fula la o be miri chugudi sa ngambe awde mali bi nyesi lemba awda man dusuku nyesi lemba awde amara bajili de bora ka fosi sa kwara si bati be na yelema okoro ama yelema aya fo jonye ko abena yelema mami de miri ayere ka doni kono ayere ka miri kono atara fo de ko arasi bati be na yelema ikomi ate fendo ni mami te fendo ibe ni kuma sugu fo odema arasa ka note mami yoro ibe ni kuma ifo otigila molema obesinga arasi bati kele tin kasara mami ayere ka doni ama bo dusukolo la aya kele tin uye dalu de nyini koni ka kele amara bajili de ya nyefuye uka kele ko sabula ko abene kawa bena yelema ko sabula ko abena wori mine ko ama wori mine folo ko nga abena wori mine angala mi toujours plan folo e ka yira ka fuka ani o ti nyon bloblé mo o mana kwala abina na essayer ka ceder la ta ko a côté fait mo ni awmason abina essayer ka ceder ci moi ayaw tija yara sa ni ke o ka sanctionné na ba sanctionné clé na ba sanctionné clé na ba ke ma considère la aya sanctionné aka do na considère ta tay aka do na ba mali kele mali wulga do ta tay on ye ko lo risque ta ya ara sa ye ko ngo aw ko hakili to yoro mina ako mi asita rasbati ka toujours mbena o développer mbena o décortiquer ako tuguni ko rasbati ko ale ma kele de mais o mo kelen de file ka fo o vocali kelen kono ko aya anaka maubila nyona ko sabula ale ya fuyi jon rasbati ka mo hali biya ma kele de ngo ko vocali kono ko ale ma kele de u faralanga ma kele nga atara ka mo fe ku ka sanctionner u ka gin ka galon sira la tuguni ko ay wori mine hali biya ma kele ako ay liti fere kata boata fanfe hali biya ma kele wasa kuma kele kono abeka ni mbifu kuma nunu te nyogonta yere ako rasbaji ale ma kele nga atara ka mo fe koni uluka a sanctionner ka bo wasa po groupe kono nga ma kele ete woro nya banna dugo kolo sanve ne kate amara mo mamunu bora karasa kele de mamunu bora ko rasbati yele mana ngamba wude ma ali mankando fe foite dinyo kono fe minyo madali kage baraji ibe seka mu fonye ite seka kuma mu Ivan dalufli koro bas koma dalufli koro anga bara malla me toujours ngwaka hakili to yoro mina mba décortiquer o folo kono ako rasbachi ko ale ya kisi fagali to nyoni bingani ma ale amara bajili ya kisi ngo amara bajili merci ngo merci kunyume sabula galondo sabula taro ay mifo mena décortiquer de o ko songo merci ay dalude dima ka décortiquer mbifika mufo ako rasbachi ko amenacer lendo rasbachi mofo ye galonti e amara bajili de video ke ko haidara kam go ba fe ka fa Sénégal kono e jamana to Côte d'Ivoire amara bajili de video ke ko ke rasbachi mofo amara bajili ko ako rasbachi
ako amenacé lendo ko ale de ya kisi fagalima ngo amara i merci sisa kuma kelen kono ako arasbati ko mo si ta fe ka fa ako galondo ko sabula ay galonde tige ko mo si tisika menacé jonde galonde tige jonde nyef o koro ye munye abeka kuma mi fo kuma insigilen te dalu tala mirita kono kuma nunu te nyogonta ako arasbati ale amenacé lendo akumbesa ale ya kisi sayama sisan ako fuita no fe mo si kunti se ka fa o koro ay kuma fulo mi fe o ye galonye ay kuma fula na mi fo walma ay kuma fula fo nefla walma dafla he masa mbala me toujours mbe continuer mbala ben toujours le tic a wakati kile na to mena ko kumala ko bube kata ne ko no nya publication ke katla ka video ke ka kuma fo mo an ka objectivité bube kata kaliye bube be mo mi ka marala an ko objectif yo o de kata kaliye bube yera fana be tugo ko kata be kata nyon fe na wakati kile jaja ambe marti bolo dala ibe gani chay marsi be ka boloda ibe gani duko be nyogo bil marsi be sela ibe gani duko be nyogo bil ni ko ngone amma fe fo miala de me ko me nyana pedro ni ngana mo sila décourager ni bebe bo ko ina to bade be wallahi bibina ntumela kuma fo ngakuma interview de ngona na hati bora wallahi be kuma kele fo nyana ma fo abe 100% de na we mo yesu mala no fe bi atigi ba no fe la diria la atigi ba no fe fo so de nyuma yari la sino no na fate avec ni kuma fo malika famille ka groupe kono malika yere na ya rasa na ye sumala so asraba so nyimide ata do abeka mi fo mo nunu ni ata do wallahi ata do nga profiter rudo abetay profiter de karasa kele nga kunte ka malika de me ote ata do e malika famille fana desera koy heke ni bingani ni tunyoni de ni dese ko danye koy isu nyamangolo nunu de be groupe yin kono amara bajili nunu ya allahumma e malika famille desera koy ko sumala sise ni ya ye mogo tugura sumala sise ko o te tate wori ko ile aba fe ka fo ko ale tate wori ko e sabula le de ba no fe la ke ya la ka sumala se ni mu avec un niveau malika ka groupe kono ngamma ko to yoro la beti mo yoro ka toujours wati sumala ka rola ka di mo ma ko war bi yoro na ka di mo mo ibe ka ko tele e ma ali dina nyamo tarai alaka ambe sababa ma to masuru sumala ide anga president anga fo tenkanye nene rasa fla be ka president rasa ko ka le fora ko ali sini mo ma ko o yoro fana na me entre parenthèses no ki wakati mi arasa boros mala ko ne arasa mabla jona ko arasa ka mo bi ka fo way ko ne arasa mabla jona ko sa boros mala ko no ma marka su defendo ne ne arasa bla le jona arasa ni smala parale kala nga boros mala ko ne arasa makele mo ko fe na ne arasa jara ka mouvement kala makri o ya no ko memeno jabi kle plan smala awi ni mede ete ça fait ni harmaden te malo dro a jabili yere ka gele ne ma wallahi billah ni te malo hali doni dro ne ça dit quoi ka gele ne ki jabi aw yene ka ne ka baba kamara jabi te mancha ka video doni be mancha ça fait ni harmaden te malo hali doni ko alene arasbati be gele la ni nyere galundi e allahumma arasbati ne amara be gele la e allah keni akabo aeroport koy no ni kuma nyen doro de wallahi ta dum ba fo chuko wallahi billah ko ale na rasa be kele
ko ale ni arasbati tekele la tuguni o mo kelen de ni bukali folo min zo ka yira ka foko ale seder mo fitne ka yira ka foko arasbati ye wori mine ko ale ya fuyi ko abena wori mine ko na ayu asoro o ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛlɛ ka gen ka bɔ seder kono ada kelen de yo fo nga ma kɛlɛ hali bi nga bena jo ko ale ni arasa be kɛlɛ la he cɛ maloya maɲi diɲɛ kono sa libu maɲi diɲɛ kono horonkolonya maɲi diɲɛ kono wallahi billahi ni dambe ye hadamaden je kan k'i yɛrɛ faga de ni amara bacili mangan de ka yira mɔgɔw la malika famille kono u ka groupe kono u be k'u yɛrɛ kɛ victime ye tuguni ni ɲɛ seder mɔgɔ mɔgɔ ye k'i be benko kuma fɔ yɔrɔ n b'i dafara be o kuma dɔn o wagati sosolitɔ la o dɔn n'o tɛmɛna n'i nana kuma ye dabaraba de ye manamana ka fɔ la dɛ tonton kabanɔgɔ y'i nɛ minɛ merci siga t'a la dalilu de tɛ yen i b'i nɛ minɛ juguya kɔnɔ e k'o juguya kɛ dadinin kɔnɔ b'i dɔn dadi yɛrɛ tɛ o n tɛ se k'a kuma dalilu tɛ yen n b'i yɛrɛ kɛ i n'a fɔ n ye n dadi ten arasa juguya kɔnɔ dadi kɔnɔ i komi ali wɔ kɛ bi arasa fɛ o seder mɔgɔw bɛ ka banɛni kɛ nkalon jugu ye fili dɛ i komi seder ye banɛnikɛla de ye u bɛ taa cogo dɔ ye nin u bɛ boli cogo dɔ ye nin maa bɛ se ka na ni ko fɔ arasa ye ko arasa ka mɔgɔw bɛ ka na ni kɛ mɔgɔ bɛ se k'o fɔ k'a sɔrɔ ale yɛrɛ donna ni o turunin de ye ka ma arasa defa bi ko ale bɛna olu leçon di mɔgɔw ma siga t'a la n bɛ kulisi dɔ ka tɛmɛ ni sen fila ye walima i b'i nɛ minɛ siga t'a la badara caja an ka tɛmɛ an mara ka kuma kɔnɔ ko bannen kɔfɛ arasa ka mɔgɔw fɛ mun na arasa jɛra ka mouvement galama sigi sen kan o mouvement galama o donna yɔrɔ min o ko kɛra cogo min n bɛna n da so ma tile filanan ni ala sɔnna ma mais n bɛ min f'i ɲɛna k'a fɔ ko arasa fɔrɔla an kan ou bien an fɔrɔla arasa kan non batiri subhanallah mɔgɔ ti fara mɔgɔ kan bɛɛ de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛlɛ kɔnɔna na pardon bɛna charger k'a la sinon batiri sabali sa non c'est pas possible voilà n bɛ a tigɛ minɛ tigɛ kɔnɔ sinon batiri ye n jafa subhanallah yo an tɛ a bana minɛna ka mɛn arasa kun t'a kɔnɔ ne de ye kɛlɛ wuli ka jɔ n ko farasa ka don a kɔnɔ o sɔrɔla min fɛ a fɔra ko an tɛ a bana bɛɛ décentraliser ka taa commune na bilahi a hakilina bɔra aw y'a ka kuma in ɲɛni yɔrɔ ye a ko arasibati ye baara fɛn fɛn kɛ ale de y'a fɔ a ye mouvement galama buwa kɛlɛli o an tɛ a bannaw ale de ye nin bɛɛ fɔ arasa ye wa ale de y'a don a kɔnɔ koyi hɛcɛ nin ka bɔ yɔrɔ dɔ non c'est pas possible a yɛlɛ bi nin kuma in kɔrɔ arasibati belebeleba in jaa anw ka arasa ko ale de y'a don ka taa nɛgɛ k'a kasa lɔn kɔnɔ seder kɔnɔ arasibati k'a kɛ bebedenni ye ka manipuler ka na don an tɛ a banna kɔnɔ k'ale ka hakilina k'o turu a kunkolo kɔnɔ diyagoya ka na sama ka na don wa kuma in bɛ ten de arasibati bon a dɛsɛra ka maa min nɛgɛ ni amara non n tɛ se k'i jaabi ni yɔrɔ in na c'est pas possible n tɛ se k'i jaabi wallahi billahi Sumala dɛsɛra ka maa min jaabi Sumala dɛsɛra Faransi dɛsɛra ka a ka wuri a ka nafolo k'o proposer maa min ye Amara Bajili de y'o nɛgɛ k'o manipuler ka t'o don an tɛ abana kɔnɔ ten ni dabara ye k'a nɛgɛ ka tila ka hakilina o miiri k'o turu a tulo kɔnɔ wa non kuma in tɛ n tɔɔrɔ mun na sabula a y'a fo ka jolon ta jika WhatsApp groupe de kɔnɔ bilahi nkalon hɔrɔn da bɛɛ ten
hete ni libu ye sa fe munu te se ka fo rejo sa olu de be fo duguma abe fo muso kata fe koro abe fo selengo kono abe fo muso duguma muso ka tulolo kuma o de ko sonte dimi kuma ina muso ka tulonge kuma ni sigile bi ka muso koro ibe dabarabaya ke ya kuma o ni o kuma nunu de nti dimi kuma imanganto ay doke zana foina zana bende saravo e ka doke zana foina be kalo fla dima ini mo munu be nyonfe e ke tese ka laje ka pasi sanfe e ka pasi be mo mi bolo na ya mina jinye dongo do ibin neme e ka pasi be chemi bolo ka te ventka bo dalu dima pasi be mina ila e ka kuma dai o te ka te ventka de no mina ne ila jinye dongo do ibin neme u tese ku nege boli ko toy kunu ni bi an farala ɲɔgɔn kan o tese ko don hakilina kono bonya kono u be hakilina o toy ka nege de boli kele kono o mɔgɔw do u be fan be u be sutanu na u be yele ko kuma na u be fɛn bɛ partager u be fɛn bɛ kono u be faransi ko kele la faransi ko kele ye diinɛ de do ye ali mangando silamɛw be yen kerecɛnw be yen mɔgɔ minnu be faransi ko kele la o fana ye diinɛ do de u k'u ka balo de b'a la depuis mawolo o kele in be mali kɔnɔ ne b'o kalama o be mali kɔnɔ o kele in be yen o dalilu kele min be mali kɔnɔ de depuis modibo keyita be yen don min na o dalilu kelen de be ka utiliser contre faransi toujours o dalilu kelen o dalilu kelen o kɔrɔ olu ye jon de ye hali bi mais n bɛ fɛ ka mun fɔ yɛrɛ de faransi ye mali jugu ye o kɔnsɔnna jon de bɛ n'an bɔ jɔnya kɔnɔ jɔn kemi seba i sen y'o klika ka tɛmɛ n'a sen fila bravo kemi seba a ko i bɛ ka ko a ko terrorisiw don Cibilen Dramé ye nin kuma in fɔ ka tɛmɛ a ko nunu a ko attention a ko be ka baara min kɛ a ko nin ye jihadisiya de don min na u y'u nɛgɛ ka tɛmɛ n'o sen fila ye u y'u tulo datugu ka kɛ i n'a fɔ u ma mɛn i bɛ ka ko terroriste don Mani Macron ko indigne de la République hete ni libu ye sa Kemi Seba ko ayu karise de ko ama billahi ni dona kuma en kono jahannama do ako hey awte malude ni ne kuntara mali kono jahannunu hu bene malude kuma en koro ye ni de Kemi Seba be fika ni de fo ma atese ka fo sabula wona anu jera ako mali ndo boro hala desera ko to fo atu do mi arasa to e be fo ku jolen to billahi marse keneka Kemi Seba dabara defo ako rasta aka kumba ye noble ako asbaji ako madu mabunya tado ako rasta ako aka kele alaka kele do setane ako kele njuba ju adamine yoro ako arasa ka kele indo ako anga bunya mati ati aka keleke ko kama kele ayu ka kuma korodo sabula o kala nyini be ka boli faransi tola mais la nyini yide ka rasbati deturi la nyini yere munye la nyini ni dona la nyini inde kono ibe delu be suro mais hali bi ke ayo video fe atsaka video ke na marasa ko atese sabula la nyini o de be duskolo o ni miri ni nyonje o de be korma tigeli barika ka bu kuma kono toro fin de tout ngolo kono atese ka miri ayre hakili jolembe na desera ka miri abe miri ni ma de ka miri ko dokortike ko kromatike ko lagosi li ni miri yere te kelenye olu be lagosi li de la arasa be miri ka bode ka dalubo ka kuma faranfasiya ka fese ka kololo seke ka nafa seke ka horonya nyini ka dokuma kono ka kuma ayi ani nafa olu de be tugu ɲɔgɔn na dɔrɔn kuma be sin ka kɛ nafa ma fɛn ye diɲɛ kɔnɔ hakili be sɔn u be kuma ni
munye zana ay zana o ye fɛn labɛnnenw de ye k'a fɔ ani réalité fana tɛ kelen ye a ye zana fana ɲini k'a dɔn zana ba n'i y'o tugu kuma la kuma min n'a man ka tugu a la zana kan ka fɔ yɔrɔ jumɛn fana sa aw fana sa fasojo kɛnɛ k'a ye zana fɔ in dabila sa dɔnni tɛ yen ni dɔnni tɛ yen zanafɔ ninnu de bɛ caya zana ka bon kuma kɔnɔ ni kuma nafa ye a ye bɛ nin ka kuma bɛ caya n ko zanafɔla ɲɔgɔn nkalontigɛla tɛ Mali kɔnɔ ni nin kuma in fɔ a y'a mɛn bɛ nin ka kuma bɛ zana n'i ye bɔ kɛ n'i ye sonyɛni kɛ kuma bɛ fili damugu in na ni mun de b'a da in na dɛ ni kati y'a ka pasi minɛ i la diɲɛ don o don e b'i nɛ minɛ n bɛ kalo 2 d'i ma aw bɛ ɲɔgɔn sogo ɲimiya bilahi n bɛ an mara lamɛn toujours n ye proposition kɛ réunion na u y'a adopté n ko ma n ko commune 4 la mɔgɔ dɔw tun b'an cɛla olu ko k'u bɛ taa n ko non an tɛ se ka vote kɛ sisan a ye segin ka wagati jan dɔ fɔ an ka mɔgɔ bila ka taa Arasa nɔfɛ Arasa ka na ka don an tɛ a banna mɔgɔ fɔlɔ min y'an tɛ a banna janfa ka dugu nkalon ta ka da an tɛ a banna la bilahi a kɛra Arasa de aw ye nin nkalon in filɛ hala jaabili man di ɲɛ wallahi bilahi nin nkalon in filɛ de nin ma kɛ diɲɛ bɛɛ jɔlen ɲɛna réseau in sanfɛ Allahumma bon a ye projet bila don min na a ma kɛ ten de u taara fɛn na Kuluba Arasa taara o dɔn Amara Kunte o dɔn Kuluba o dɔn Buwako a ye projet ɲɔngiri Buwako a ye projet ɲɔngiri élection ɲɛkɔrɔ pour que u bɛ se ka élection kɛ cogo min na Arasa Bachi ko fana wulila a y'a ka élection kuma daminɛ ko ma carte nina monar a y'o wuli ka jɔn de wuli ko sabula ni Buwaya jo ale fana ka kɛlɛ dan tɛ ma carte ko ka constitution ko falili ko to ko ale ka kɛlɛ to dan tɛ o ye a bɛ kɛlɛ wɛrɛ kurabo a bɔra k'o video de kɛ o video de kɛra ko o ni an tɛ a banna CDR a ye kuma lamɛn dɛ diɲɛ bɛɛ jɔlen ɲɛna ko an tɛ a banna ni CDR ye u ka fɛn jɔra olu bɛ taa continuer ma carte ni na monar ka hadamadenw hakili la wuli pour que Buwa bɛ se ka bɔ yen cogo min o ma kɛ wa sariya kɔnɔ wagati kɔnɔ ka temps suit ka wagati suit ka kɔlɔlɔ suit wagati jumɛn ka kɛlɛ ka ɲi wagati jumɛn ka kɛlɛ man ɲi jumɛn bɛ sariya kɔnɔ Arasa bɛ o yɔrɔ de la fo hadamadenw k'o de faamu kuma a bɛ jɔn de kan kuma bɛ Sumala Sise de kan n'i ye o kumakan in ta contre IBK i y'a je sabula kuma in tiɲɛ o bɛ Arasa ni Sumala de je n'u o bɛ Arasa ni Sumala je ayi n'i taara o utiliser Buwa kɔrɔ t'a la Buwa ka kɛlɛ ni Arasa ka kɛlɛ kɔnɔ i b'a je munna de sabula dalilu 2 don dalilu 2 o tɛ kun kelen na kelen dalilu kelenw tɛ sariya kelenw tɛ wa kɛlɛ ninnu tɛ wagati kɛlɛw ye n'i y'o dalilu ɲin'u ɲɛsin ɲɔgɔn ma ko Arasa ye kuma 2 fɔ nin b'i lajɛ n b'i lajɛ quoi ko Arasa ye kuma 2 fɔ n b'i lajɛ de Arasa kumana nin ka mun na sabula u banna ka Cɛbilen Darame banna ka courant sara n'i y'o ta ko Arasa Bachi tun bɛ ka Cɛbilen Darame kɛlɛ a y'a kɛlɛ mun na o ye tiɲɛ ye a banna ka courant de sara o ye tiɲɛ de n'i y'o ta ko a ko Sumala Cɛbilen Darame ka ɲi bi ayi olu tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la a ye fɛn min fɔ o kɔrɔ de ko Sumala ko courant sara o kan ka fɔ de o fɔra o don o wagati de ye o tiɲɛ ye o tiɲɛ o tɛ kiiri tɛ boli contre tiɲɛ wɛrɛ o kiiri tɛ boli contre kɛlɛ wɛrɛ mun bɛ kɛ a tiɲɛ fɔ o don nafa o tɛ se ka boli ka taa 2018 o kɛlɛ kɔnɔ n'i y'o ta contre Arasa Bachi ayi i b'a fɛ ka kɛlɛ yɛrɛ de ani tiɲɛ fana tɛ kɛlɛ ani tiɲɛ ɲinini tɛ kelen ye i b'a fɛ ka kɛlɛ de dalilu de t'i bolo i bɛ to o kuma kɔrɔ in de ta ko a ko vive Sumala Sise a ko Sumala man ɲi ayi i ta dalilu in ɲini a y'a kɛlɛ mun na o don i bɛ dalilu in sɔrɔ yen n'i y'o sɔrɔ a jo b'o la n'i y'o dɔn i bɛ tila ka taa a ye Buwa kɛlɛ mun na i b'o fana dalilu ɲini i b'o dɔn
o ye tiɲɛ ye wa n'i y'o dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ don i bɛ arasa ka tiɲɛ d'a ma o yɔrɔ la tuguni n'i nana tuguni 2019 kɔnɔ a ye mun fɔ o dɔn i b'o fana tiɲɛ dɔn kun bi a ye tilew bɔ cogo tɛ kelen ye nka tile kelen in don a bɛ bɔ kaɲa c'est à dire quoi tile bɛ bɔ a bɔ yɔrɔ a bɛ bi a bɔ yɔrɔ nka a bɔ dɔn a bɛ bɔ dɔn bɛ a bɔ cogow tɛ kelen ye a bɔ a fariya cogow tɛ kelen ye kɛlɛw kɛ cogo tɛ kelen ye hɔrɔn silamɛ su o kɛcogow tɛ kelen ye sadi kalo a bɛ bɔ su bɔ cogo dɔ la mɛ a bɛ bɔ yɔrɔ kelen arasa bɛ bɔ dɔ yɔrɔ min o bɔ yɔrɔ kelen don a bɛ taa yɔrɔ min na o taa yɔrɔ kelen don bilahi kuma filɛ aw kɔrɔ arasa bɛ taa sira min kan a b'a dɔn tile don kalo don a bɔ yɔrɔ a taa yɔrɔ o sira in jelen bɛ nɔnɔ kelen don nka don dɔ yelen bɛ jigin don dɔ yelen bɛ bɔ don dɔ wagati cogoyaw c'est à dire arasa bɛ tagama sariya de kɔnɔ sariya a jiginna cogo di sariya bɛ taa cogo di sariya bɛ ka boli don jumɛn karisa ye binkani kɛ don jumɛn a ye kɛlɛ kɛ don jumɛn tiɲɛ bɛ min kɔlɔlɔ bɛ min bi o nafa bɛ min jihadisiya o barika ka bon bi kɛlɛ jumɛn de kan ka kɛ walasa k'o barika ban cɛ nin bɛ kuma n bɛ sa de wallahi bila n bɛ nin lamɛn tuguni ni c'est pas possible t'a dɔn wallahi t'a dɔn. o de fɛn fɛn ne n'a ka mɔgɔw ye kɛlɛ filanan kɛ mais diɲɛlatigɛ la mɔgɔ tɛ se ka jigin bɛɛ la quoi i ka kun tilenna ye min ye i b'i tilen o ma i bɛ taa parce que ɲɛmɔgɔya ni lutte kɔnɔna na i b'a ye dɔw bɛ na olu b'u ka intérêt de kɔ u ka intérêt bɛ sɔrɔ cogo o cogo a bɛ sɔrɔ ten u ka intérêt bɛ sɔrɔ mɔgɔ min nɔfɛ u bɛ ko sugu bɛɛ kɛ u ka intérêt ka continuer ka sɔrɔ o fɛ dɔw bɛ olu bɛ fasoko kɛlɛ de la n'i ye sira bila diɲɛ don o don u bɛ ci d'i ma wa dɔw fana bɛ yen olu b'u kunfɛ olu ye mɔgɔ nɔfɛ mɔgɔw ye u t'a dɔn tafan kelen min b'u la bi n b'a fɔ alhamdulilayi n'i y'a ye ne ye video ko bila mɔgɔ caman kun t'a kun dɔn mais n bɛna kun fɔ mɔgɔw ye a tɛmɛ n ye kuma o kuma fɔ IBK kan o Mali taabolo kan o a bɛɛ bɛ ka réaliser mɔgɔ minnu tun bɛ ka ne nɛni arasa nɔfɛ bi olu bɛ ka arasa de nɛni donc ne kuma yɔrɔ bɛ min. n b'a lamɛn tuguni. ne bɔra kalama ko ne ka ko jɛlen bɛ n seko ye min ye fɔlɔ o ye ka mɔgɔw lasuli n ye video kɛ kelen na n y'a ye k'aw dénoncer kelen na n y'a fɔ mɔgɔw ye n k'an ni bi ko ti kelen kelen ma n'ala sɔnna ma su in na n bɛ o video in yɔrɔ dɔ télécharger k'a kɛ k'a bila bingo yɛrɛ kɔnɔ a b'a lamɛn. n bɛ tɛmɛ Amara ka yɔrɔ la n bɛna Kilima ka yɔrɔ la Kilima ka kuma in fana b'o développer a ye nkalon juguba min tigɛ n bɛna o décortiquer siga t'a la cɛ nkalon man ɲi sa ne bɛ siran nkalon de ye ka tɛmɛ ba nɛni kan n'i ye nkalon tigɛ dɔrɔn ne bɛ sa de wallahi billahi Konate i ka message ne m'a ye joona Ali Bimé voilà c'est bon voilà Gandi Mali bina ka foli ni tanu bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye hali bi an n'a balimakɛ an'aw denkɛ de don Amadu Sidibe alias Gandi Mali bi an y'a kanu ka bɔ ka video kunkurumani kɛ video min kɔnɔna la an b'a fɛ ka éclaircissement dɔɔni di aw ma vocal dɔw la vocal min tɛ dɔwɛrɛ ye le but de la révolution malienne Razbach a ka émission laban in na a da kun sera Sayola dossier dɔ ma dossier min n'o bɛ Sayola maire kun kan le guide de la révolution malienne Razbach a y'a fɔ a ka kuma kɔnɔna la dossier émission kelen kɔnɔna la o Sayola maire o CDR Sayola tun ye bɛɛ di dɔn Sayola maire kama o fila la Clément kumana CDR Sayola o fana kumana mais Clément ye min fɔ Rasa ka nin émission kɔfila la Clément kumakan min fɔ an ka Clément ka vocal lamɛn. Allô, bonsoir. Bon, n'était mon jabi ni fait ce qu'on a, mais comme il y a bien des mais explication dit parce que moi, nous m'a dit que je vais dans la vocal de surtout ma souhaité de Manakaï. Et un négation aussi ça durera et mon demande la plateforme. Je pense pas que ça durera même les livres qui ont pas un boulot.
on va tout mettre sur quoi. Parce que un mec qui a mis le corps, je pense que ça m'a dit d'abord au bord avec au climat et les plateformes de groupe. Et la boula, moi la boula, mais mec plateforme qu'on a ça m'a sambina ni na wabela kale malikona. Quand faut d'autres maintenant où il y a une barrière. Donc au climat et quoi. Donc ça je la mairie moi de bola. Ali bi, moi le minena. WhatsApp révolutionnaire Kilima Dambélé abe foni de mako WhatsApp révolutionnaire ate se ka fɛn min fɔ cɛ kɛnɛ kan n'a donna duguma musow sen kɔrɔ lasiw sen kɔrɔ a bɛ taa cɛya kan fɔ CDR mɔgɔw de bɔra Sadio la dossier arasa y'a kuma fɔ grand dossier sanfɛ o don y'a fɔ Fanta Cissé ka page sanfɛ Fanta ka foli bi o kumakan de ye nin ye Kilima Dambélé bɔra En plateforme o tun bɛ ka kuma Sadio la cɛ min minɛna Sadio la k'a yira k'a fɔ ko a ye bingani dɔ kɛ ko CDR de y'a minɛ Kilima y'o de mɛn a tulo kɔnɔ grand dossier sanfɛ o ma diya a ye a bolila ka taa don WhatsApp groupe kɔnɔ ko olu de ye plainte don cɛ kama nkalonjuguba in de a bɛ nin nkalonjuguba in a bɛ n'o de yɛlɛma k'a fɔ ko a filila nin nkalonjuguba in ko ale filila cɛ nkalon belebeleba in de aw bɛɛ b'a lamɛn a bɛ nin nkalon belebeleba in de a b'o de yɛlɛma ko ale filila de a bɛ n'o fana an ka lamɛn nin ye debu ye sa. plainte de fait. Donc an tɛna fɔ k'an bɛ Sadio la ta fɛ bon Sadio la ta ne yɛrɛ y'a dɔn ko CDR ye plainte déposé de Kulubali kelen monsieur Kulubali dɔ bɛ Sadio la o ye a ci ne ma ko olu fana tun ye plainte déposé ale yɛrɛ tun ye plainte déposé Sadio la maire kɔrɔ in kama depuis a bɛ san kilo bɛ san fila bɔ ko CDR tɔgɔ la an ye plainte bila ka taa voilà n'a sɔrɔ CDR aw ye nin yɔrɔnin su de appelez pas décortiquer ka plainte bɛ yen nɔ n'o de kɛra sababu ye k'a minɛ y a pas de souci on va dire bravo à CDR mais an ka plainte fɛnɛ taara parce que anw saisira dɔw ye a lettre caman ma an ma fɔ plateforme na k'a fɔ maire ye min kɛ a ye min kɛ k'a bɛɛ expliquer an ye plainte labɛn an y'a bila ka taa di procureur ma bon o dun kɛra a tɛ tɛmɛ kalo fila yɛrɛ kan bon ni minɛli kɛra zen na est ce que CDR tun ye plainte min kɛ nin y'a san fila ye o de plainte don wa ou bien an ye plainte min kɛ a tɛ tɛmɛ kalo fila kan ne cɛ minɛ aw bɛ nin kɔrɔ dɔn a taara yɛrɛ meleke dossier kɔnɔ ko olu ye plainte dɔn ale ye de dabara de y'a fɔ ko ale y'a fɔ ale ye plainte dɔn a m'a fɔ ko plateforme y'a dɔn de ale yɛrɛ de y'a dɔn o kɔrɔ dalilu b'a bolo o kɔrɔ a b'a dɔn coyi a ko CDR ye plainte dɔn a bɛ kalo fila bɔ san fila o kɔrɔ ye mun ye aw ka plainte ma minɛ dɛ ni min ye plainte dɔn kalo fila a ko olu ye plainte dɔn kalo fila a ko plainte jaabi bɔra hali a ma tile 30 bɔ o kɔrɔ ye mun ye o kɔrɔ de ye ko CDR aw ka plainte tɛ ale ka plainte de jaabira ale de y'a minɛ kuma in kɔrɔ ye nin de hakilimaw b'a ta tan de mais a bɛ fɛ k'a fɔ de déplacement mais a b'a dɔn coyi mɔgɔ minnu bɛ groupe in kɔnɔ olu fana bɛ ko dɔn mais a bɛ sira in a bɛ ka kuma in fɔ sira de kɔnɔ n bɛ tɛmɛ a ka kuma kɔnɔ. dɔrɔn o de plainte don mais ni a ka di CDR de ye k'a fɔ k'olu de ka plainte don y a pas souci u ka taa n'a ye u ka fɔ k'olu de ka plainte don a tɛ foyi de yɛlɛma ne Kilema ka baara la a tɛ foyi bɔ ne tɔgɔ la a tɛ foyi bɔ plateforme tɔgɔ la mais n bɛ min dɔn kɔni n'o preuve b'an bolo c'est que an ye plainte taara ala tɛ kalo fila a to ala ma tɛmɛ tile 20 kan o ye cɛ wele bon procureur fana y'an jaabi Bamakɔ yan dɛ an parce que an bɛ taa an ka plainte bɛɛ di Bamakɔ procureur ba de ma a ko ale ye plainte ci Bamakɔ procureur ba ma a bɛ nin fana ta ale de b'u bɛɛ coiffé Kasoge a b'a ci ciw ma a y'an wele fana k'an ɲininka k'an ka audition kɛ an ye audition kɛ k'an question dɔw poser an kun détail dɔ la o kɔrɔ ani Kasoge bɛ ɲɔgɔn kalama procureur ninnu ani u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kalama plainte cɛ o tɔgɔ dalilu bɛɛ b'a bolo o kɔrɔ o ye o ye an ka taa tuguni n b'a bɛ dogo jaabi o bɛɛ bɛɛ kɛra u y'o bɛɛ notu ta k'o bila ka taa bon ni cɛ min nana
b'a fɔ anw ye plainte min don cɛ minɛ la mais ni César mɔgɔw ko olu kun ye plainte kɔrɔba dɔ kɛ ko plainte de don a fɔ César mɔgɔ ɲɛna ko olu de ka plainte don y a pas souci mais ko yan'u ka kɛlɛ kɛ na mɔgɔ tɔ minnu bɛ suɲɛli la k'u ka taa kɛlɛ k'o la walasa olu fana ka minɛ hali bi a ma kɛlɛ kɛ dɛ a yɛrɛ se ka grand dossier de lamɛn o de y'a nin jɔ a taara nin fɔ WhatsApp groupe kɔnɔ ko n'aw bɛ se kɛlɛ la olu nana ka aw sɛrɛ kɛlɛ kɔnɔ ko mun n'aw tɛ taa mɔgɔ tɔw minɛ hɛcɛ nin ye libu ye koyi a ma kɛlɛ kɛ hali bi nka Cédéri n'aw ye plainte don y a pas de souci o de kosɔn o don ko a bɛ ka kumaba fɔ a kɛ ba maaba kuma fɔ nka a bɛ ka kɛlɛ tigɛ ko n'aw bɛ se kɛlɛ o de kosɔn ko a b'a fɛ k'a fɔ de aw tɛ kɛlɛkɛlaw ye aw tɛ maa minɛnaw ye ale b'a fɛ aw bɛ fɛn fɛn kɛ ale k'o dɔn Cédéri tɛ fɛn bɛɛ fɔ a t'a dɔn quoi tellement que tɔgɔ ka d'a ye sanga ka d'a ye bonya ka d'a ye a taara i yɛrɛ meleke dossier kɔnɔ n bɛ don kuma kɔnɔ k'a bɛ décortiquer o bɛ diya ne yɛrɛ ye kosɛbɛ parce que ne tɛ tɔgɔ ɲini na ne tɛ foyi la quoi ça m'intéresse pas du tout merci beaucoup k'a bɛ su ka kɛlɛ kɛ wa an ka fara ɲɔgɔn kan an ka jamana dilan o ka fisa ni nin n'i y'a sɔrɔ tɔgɔ a donna ta bɔra ta ko ne tɛ concurrence la ne tɛ mɔgɔ minɛ ko kupu da la o ye jɔn de bɛ concurrence la sisan ani jɔn de bɛ ka kuma ani maa min bɛ kuma la o kɔrɔ o ye tɔgɔ ɲini na concurrence ɲini na kupu ɲini na mɔgɔ minɛ la mais ale de nana i yɛrɛ fɛrɛ kɛ dossier kɔnɔ galon kɔnɔ ni galonba ye Allah a tilara k'a kɛ tuguni k'a yɛrɛ kɛ victime ye k'a kɛ i n'a fɔ tiɲɛ de b'a bolo k'a yɛrɛ dimi k'a kɛ i n'a fɔ c'est-à-dire y a pas de souci n'aw mako b'a la a y'a ta ne tɛ tɔgɔ ɲini n'a ye ne tɛ kɛlɛ ɲini a bɛ ka nin bɛɛ fɔ galonjuguba in kɔnɔ masa Cédéri mɔgɔ dɔw bɛ fɔ fana bɔ ka nin de soutenir adamaden man ɲi putain parce que hali sini hali kalo kura nata i b'a sɔrɔ ne bɛ mɔgɔ dɔw minɛ ni Cédéri bɛ kuma ma nɔgɔn quoi n tɛ fɛ ka kuma sugu dɔ fɔ quoi mais je pense que n'u tun bɛ se mɔgɔ minɛ ba la ne tun tɛ wuli kɔsa in na k'a fɔ ko n bɛ plateforme sigi ka mɔgɔ minɛ kɛ a tulo bɛ nin mais je suis pas là à la conquête de victoire a bɛ ka kuma jɔn de fɛ Cédéri a ko n'aw tun bɛ se mɔgɔ minɛ la aw tun bɛ taa mɔgɔ bɛɛ minɛ Mali zone bɛɛ minɛ a taara i yɛrɛ meleke Bakari Togola ka dossier in fana kɔnɔ k'a kɛ i n'a fɔ ale de y'a minɛ a y'o folo in de kɛ mɔgɔ ma kuma fɛ a t'a dɔn ko a nana yɛrɛ meleke sisan Sadio la dossier in fana na c'est-à-dire quoi n ko lebu dan don wallahi depuis ala ka dama deli ka nin ɲɔgɔn non c'est pas possible a bɛrɛ bɛna tiɲɛ bɛ dɔn n tɛ fɛ ka décortiquer nin yɔrɔ in na n bɛ tɛmɛ quoi je suis pas là mais bon si ça les intéresse ni n'a kun intéressé ko le y'a kɛ o k'a fɔ k'u y'a kɛ i b'a fɔ mɔgɔ k'u y'a kɛ ne yɛrɛ taara ne yɛrɛ bɛ tigɛ dɔ fo parce que a tɛ foyi tiɲɛ nin ça changera ma vie merci bonsoir an balimaw aw bɛɛ lajɛlen bɔra ka Clément lamɛn sisan n bolo a y'a faamuya fana mais Clément ka nin vocal kɔfila la Cédéri Sadio la olu min kɛra sababu ye ka bɛɛ kilo Sadio la maire kama Cédéri Sadio la an k'o ka kuma lamɛn a ye kumakan min kɛ ka Clément jaabi an k'o fana lamɛn. Ouais, Clément toujours makalu de don quoi. Mais Clément min ye ne kɔnɔ kan l'homme e nana anw taara ka taga i sɔrɔ aw ka réunion première réunion na allons fo bravo Makalu adamaden de hɔrɔn o adamaden ni kɛwale maaya bɛ dɔn de maaya donni i bɛ kɛwale kɔnɔ o bɛ kumakan kɔnɔ bilahi a ye Clément wele bilahi a y'a dafali diɲɛ bɛ jɔlen ɲɛna an bɛɛ Mali bɛɛ ye nin mɛ Mali bɛɛ o de kosɔn o don ka video kɔnɔ k'a ye sumu da a ye gitari ta Viva Rasbach a ka kumakan in ka di n tulo la mais maajugu de ye Vivi fɔ maajugu de ko Rasbach ka ɲi nka tiɲɛ tɛ sabula ala i ni ce i ye kuma ɲuman de fɔ nka n'i ye jɛnɛya kɛ o fana kiiri kan ka boli i kan dɛ Sadio la dossier di ma i ka ma ko problème t'a la ko n'anw yɛrɛ
problème de ça nya dossier ta mais a dossier ni plein de données ça et tu sais qu'on fait mais aniga plateforme anya chewele kanginika cheme be plateforme kuna wala ikani muro damba kuno anyo nginika ko plaintement do sajila tokola donc comme iko ko itarana e kasonga fele donc ceder mo ko ta kasonga fana fe katika sajila do plainte ka gina dona dati mena ambo fana donc quoi problème tal ni ala sona ambanya ngini donc déjà programme be kai o kono ko dossier masale mai anyo confirmation so ko e ka dossier masale sajila plainte dossier masale ale mafulo voilà aye galon jugu ba min tige kuma damine ko ale ye procureur wele no ye kasonge ko ye prévu dama ka darlu dama ko o de koso kalo fula doro che minena ka do koso ko che ko makaluko ko lo ye procureur wele ka nyininga ko kilima ka plainte te amase ka soso ambe ka tanga ta voilà o yo confirmer anye salam alaikum kilima merci beaucoup et makalu do nyika vocaliste vraiment ajaranye et parce que la dernière fois la Koulibaly bora il n'a fait qu'à plainte d'ima Kenyeba tara kata copier de Winnie la Kenyeba aouye photo ni fengeta nyoye ça fait même pas une semaine d'abord Koulibaly tara kata oluiri là Koulibaly les plainte mendo ibangi nika ay plainte ay retiré à papier be bambulo ya on y plainte et c'est derrière moi y plainte mendo ibe attends tu vois bangi nika comment ça s'appelle là Kuya technique lui c'est tout Kilima moi je pense que Sadiola ko est d'amando à refolo ou surtout trop plainte donc Sadiola ko la été Sadiola dossier de kalama et comme on y ne veut le na sur on est sur Sadiola dossier du moi non on connaît on ga plainte be folo na on dasara ambe dossier di au ma moté a dossier be mo mikulo ayo ni yoro ne mede a dossier te mo sigolo ngale plainte do dossier tabolo o do nya fotinde aya mine kalo fula ako aye procureur wele procureur ko awaka bu dossier te ama wele mais aye ni ngalo mbetike okoro ye munye tellement que kilima tafe akafuko arasa ye nimine abena ofana fo kuma inkono ani kebe vocalila o yoro ni ndeba ninga chemine na de o ta toro akafo doro ko silerite o de be kilima ni ambe na be wonye nyefo nyoni ngul sara de ko wallahi billahi donc mais ni e ko bi ka fo ko e fana e plainte do o mate be 2 mois ka donc we Sadiola o ye chemina e le tano chere joni Sadiola problème e ta kalama ma o ko franchement o douti bene do ni quoi kalo ka fo mais na so ni e plainte mendo e bi se ka fanya bi se ka nyangi ni fana de na so e plainte mendo Sadiola trola o ka ko c'est facile mo ti se ka kalo te mo e bi e bi se ka fanya ambanya ngini ambanya lo e plainte do o katime donc e ko ba plainte do na ko kira sa fila sa sabaye connaissez der mo de ko ka fo ko e plainte do non mais là Clément je te comprends pas au début franchement en net confiance de l'homme de il a des mais quand il commande nous ya irane là vraiment oui des sudoni quoi parce que tout ma clé il comment il faut mais quand il ojo il va ira ka lo ka fo ki e comment il faut no afo donc Sadiola plainte Sadiola dossier et Clément a te mo bolo ka dima abe on se der mo de Sadiola dossier te mo si bolo ni honte kabako mais e bora Francia e bora ya wakati wa atro we mamuru mina e Sadiola problème kuma me yande e Francia e ko e ka plateforme e plainte do Sadiola kama e bora ya e tara Kenyeba hade a uma Kenyeba plainte do folo ne ne kono fil do ne na to ni bisa explication dia encore sinon là je comprends pas aboraka Clément ga kumaga aya ome ayo famya anyame ko fulanga Seder Sadiola fana ye Clément jabili minke ayo fana me ayo fana fa anyame mais ni fula be tunye WhatsApp sans fly ye ko nyogo jabili minke mais ni nyabili nunu ko fulala Seder Sadiola aye Clément wele kumaga min tabina ani Clément yere ni nyogo je téléphone na ambalo awola ne na bana amena da ko ka komati allô ouais monsieur Dabale bonjour ouais Coranti ça va Somogo ça va pas chouette ça va Dabale ça va abargada vraiment il y a ojo jabi a jaranye
aw y'a mɛn dɛ e cɛ ka kɛ wa ka tɛmɛ man ka kɛ bu a bɛ cɛ kunbɛ cogo min na dɛ a y'a lamɛn a y'a kunbɛ cogo min na hali cɛ tɛ kuma dɛ a y'a ka vocal min lamɛn WhatsApp groupe kɔnɔ dɛ a bɛ na kunbɛ ni fɛn min ye pour que k'a nɛ minɛ a bɛ fɛ k'o de kɛ. Dossier min bɛ an bolo yan nɔ sitan kili ko dossier min bɛ olu bolo ko sitakili don a ye kuma fɔlɔ min fɔ dɛ a ye fɛn fɛn fɔ o kɔnɔ ko jɔn ye tɔgɔ ɲini n'a ye ko ni sira yɛrɛ tun bɛ se Mali minɛ la mɔgɔ minɛ la ko munna u ma mɔgɔ tɔw minɛ a ye nin bɛ fɔ vocal fɔlɔ in kɔnɔ an ka lamɛn toujours n ko lebu dan dɔ wallahi dossier min t'a la parce que n y'a dɔn fɔ mɔgɔ ɲɛna ne bɛ san tɛ nkalon tigɛ ne ka nin yɔrɔnin de ye tɔɔrɔ k'ale tɛ ka cɛ a ye nin yɔrɔ in lamɛn sa k'ale tɛ nkalon tigɛ nin yɔrɔnin de ye tɔɔrɔ video in bɛɛ kɔnɔ yɔrɔnin min yɛrɛ ye n dusu kasi kan tɔɔrɔ c'est à dire ko n sara nin yɔrɔ in na de k'ale tɛ nkalon tigɛ mais putain kilima cɛ kana nin fɔ sa cɛ k'ale tɛ nkalon tigɛ mais putain Malien bɛ jɔlen ɲɛna k'ale tɛ nkalon tigɛ la ilaha illallah mais putain n bɛ nin jaabi cogo di quoi a y'a fɔ n ye n bɛ nin jaabi cogo di an ka taa n tɛ se ka nin jaabi tɛ se ka nin jaabi a bɛ nin nkalon in fana mɔgɔw tɛ nin yɔrɔ ninnu ye a ko k'u ka plateforme ye mɔgɔ min minɛ ko mɔgɔ 50 don ko a ka ca n'o ye o ye mɔgɔ joli ye bi ma ni ala ye Muhamadu kama mɔgɔ 10 mako b'o la a ye Kilima Danbele interpellé a y'a publié Facebook bɛ sanfɛ Kilima Danbele ka bɔ n'a mɔgɔ 5 a ye plateforme ye mɔgɔ 50 min minɛ a ka bɔ n'a ye mais a bɛ fɛ ka cɛ nege ni nin kuma in de ye a bɛ fɛ ka cɛ jala ni k'a yɛrɛ kɔrɔta i komi Sederi ye nin cɛ in minɛ o tɛ koba ye sabula mɔgɔ kelen don ale ye mɔgɔ 50 minɛ o bɛ min o tɔgɔ bɛ min jɔn ni jɔn a y'a publié diɲɛ bɛɛ k'a ye Kilima Danbele ye mɔgɔ 50 min minɛ a ka bɔ n'a ye an ka ye c'est à dire quoi cɛ in tɛ kuma ni sariya ye a tɛ kuma ni kodɔn ye a tɛ kuma ni hɔrɔnya de ye maa ɲɔgɔn nkalontigɛla ye depuis ala ka da a ka kuma in bilahi a bɛna kuma fɛn fɛn fɔ a bɛɛ nkalon k'a ta video daminɛ fɔ a kun a bɛɛ nkalon tiɲɛ kisɛ kelen a nɛn yɛrɛ de tɛ se ka a nɛn tɛ se ka tiɲɛ fɔ walahi bila a nɛn tɛ se tellement que a bɛ nkalon tigɛ an ka taa fɛ tugun. aw ye nin fana mɛn ko Sederi mɔgɔw bɔra k'ale fa n'a ba nɛni mun kɛra o ye fɔlɔ ye jɔn de y'i fa nɛni jɔn o ye filanan ye Sederi de y'i fa nɛni wa o ye sabanan ye ni nkalonjuguba in fana filɛ dɛ wa a bɛ ka nin bɛ turu ta k'a da arasa de kun hɛcɛ nin ye lebu ye sa hɛcɛ nin ye maloya ye sa hɛcɛ nin ye lebu ye olu tɔgɔ tɛ fɔ aw ye jɔn de y'a nani jɔn Sederi de y'a nani wa arasa de y'a nani wa o tɔgɔ bɛ min o tɛ fɔ aw ye a bɛ fɔ o de ma ko nkalontigila a bɛ fɔ nin de ma ko nkalon hɔrɔn danbe tɛ nkalon walahi bilahi hɛcɛ nin ye lebu ye n ka taa fɛ c'est à dire ko a ka kuma bɛɛ wo c'est à dire ko ni ko n b'a décortiquer mot par mot ni ko n b'a jaabi n bɛ si an kalila masa la a ka dakuruɲɛ kelen bɛ se k'a bɛ ta k'a décortiquer k'a sigi k'a place di
ni ko mbo ke video mbi sidi o de ko so mbete men ayi ni fana min ko ale te kele ale te mo fane ate mo fane ani jombe nona jombe mo fane ni sedere akoro yode kuma ato yere de domine hali ka kuma nyuma ate se ko de fo tellement que dusukun nogolembe wallahi billahi dusukun nogora ka se degere do ma ate se hali nyuma yere de fo ka ni jara sa ate se na ka bu nyuma fo doro dabe abe juguma fo non, c'est pas possible. Odo ko so donga ay sumuda abe fondi de mako sumu journaliste sumuda law journaliste WhatsApp révolutionnaire abe fondi de mako manaka ay kuma fo kuma mina ka din tulola me galon digala de ba fe ka tinye fo nyeki nege kuma ingoro de ko negeni o de ko so do go lash he no ni libu yi wallahi billahi arasba ki mali jola de abe kam mo mine ulu ba soutenir kenye koro ka nege pour que aba fe kana femi fo ke ka de kanga kuma da mine me ay kuma mine ke la pour que ka nege ka manipule arasa tanuni ka de arasa mo yi arasa kanu ba wi aba fe ko de manipulation ko ke la dro akate me kuma la o ka da bla me jonde kuma yere la wolide arasa yi kuma il faut grandoser ça avec rima ya me abulla ka ta WhatsApp groupe kono arasa ka demizonu kumbe ka kuma fo ko serere ye mo mine kilima yo de mi kilima dusu kasira atonyona atara groupe kono ko liye plenty do ka yo ka chonke wele ka plenty do ma uluka c'est-à-dire ko uluka plenty de ye chemine ko sabula c'est-à-dire ka plenty te ko sabula ni c'est-à-dire kumbe sema minena mebi ko ate kele ko arasa e bara chamange o don journaliste do ya nyininga ko kilima dambele ko ebe se ka mo fara sa e akwa arasa bati ko ate fuila ka buye banani ka diko banani ka haidara banani ama niveau nyebe jole nyana aye niveau chenye muna odo ko so ngo galon digla de nyefo nga afu ku oye munyi makobo oyorode kuma ingadi tulora de ngamma ko be afo ku infana de la mene aya fo muna de pour que ki ka nyina kuma ingodro u ka datu ka dose datu ka kaida tu ka dafre ka nege ka munu ku ako chema ko kana ako na ka dinye ngarijisire okoro ye munye kana ngarijisire de kana ngarijisire de ninye ni fima ibe kodo ninko kan na ka dinye arijisire okoro de kana ngarijisire hal na bi kono ka ke kana gede mbado ka fo hakilna mi bi do mina galondo do bile kana ngarijisire de delido be daga kuma be sinon be ça c'est pas possible. Voilà, donc ne peut c'est l'air au pognon ou le cosso parce que on a conseil dans kana ko damine mais ya on a ko fene ko do ligi wallahi c'est vrai c'est là les ma dit ka ki tié quoi c'est là vous voyez plusieurs conseils pour que y mango tu c'est na ko shina ko ra ko ko na afro ko be lega ko so ko la do ga ban ba ki na no fe do ko fu sa no fe non arasipati ka baba ni ngone pop putain baba ni ngone do wa jeli jo ay jeli no to foni jondo jeli mendo shumu gitari ay salifu ke dada pop nsara angata nditsikana ndabitse shumu
C'est tout à fait normal. Donc, il ne faut pas que opposer CDR là, parce que ni CDR là, c'est une Climat, comment faire au boss? Makalu amani na fiu ale magobe mina kilima magobe mina makalu ya famo anana para laga ja cara cakani arasa kani makalu ko heyo de ni mu majama de makalu ko heyo angata ça mal problème parce que oui ma famille on parce que ne pas ko be karma no parce que non Youssouf parce que quand on sait mettre à kono quand il dit si vous qui a un plainte kunga ouais abena turu da mo wero ko nga vocal folo kono ako ale yere ada procureur da aya wele ça fait akakuma be kalwa wallahi billahi akakuma be kalwa mais bisi sa sisa ako mo wore aya turu da woku otoko otoko o defo L'auto akakibu tellement akakibu ja akono maure te fendo debe ni ba fe ka madli iba deli chugudi iba nege chugudi ni ta fe maka koke ibo fo chugudi ni te se ka fo drete aye ça dire quoi manipulation doke ni yoro ni na hey akona kali ye kana arisire hanna be kono ka arisire mbato atumbe makalu mine doni ni yoro na bravo makalu ni ma ku do kundo abe siranga arisire wokalite se ka bobine nyebe do ni nye dogora kilima tabe doko agalo imbe dogo hadama do mbi afo hey kilima de yamine mau yamine o galombe to dogo kono amako kume oyoro ni dela bravo makalu non c'est incroyable wallahi billah ni yoro ni de fa ni fili ko fili ni fili de fili ake ni fili de o ni alache ni fili de o ni ala na kirache mbaw ma ni ala ai ko ale ni procureur nyozo ngaw ka klito yoro mina ko ale yi plainte do ko c'est-à-dire il plainte do sanfla ko lui plainte do kalo fla kalo saba ko plainte jabira ma teme ama teme le bi sabaka plainte jabira makalu ko dalu irete mo sibolo no ulute o ko dalu te kilimanda mele bolo
a ye nkalon de tigɛ mais a bɛ fɛ ka nin nkalon ba in a ye burujali fɛn fɛn kɛ ka arasa tɔgɔ tiɲɛ k'u ye tɔgɔ ɲininaw de ye k'u ye bonya ɲininaw ye a b'a fɛ ka o bɛɛ de kɛ ko sisan ko a filila ko fili ka taa suɲɛni kɛ ka n'i da i kiri kan i ka so kɔnɔ ko filila i ye suɲɛni kɛ ko i filila est ce que suɲɛni ye fili ye wa i ye ɲumanya k'i ka denbaya ye nka suɲɛni kɛra yɔrɔ min na n'olu y'i sɔrɔ o de kosɔn k'u b'i kirici nin bɛ maa caman dɔrɔn ka wulibali dɔn an bɛ taa fɛ dossier yɛrɛ t'u bolo nka ko ale tɛ tɔgɔ ɲini n'a ye hali bi tellement que a taara bi Sidiru ka karam ça dit mais putain Kilima mais putain Sidiru mɔgɔ dɔw bɛ fana bɛ girinna nin ɲɔgɔn fɛ Kilima ta in tɛ dɔrɔn c'est ɲɛ bɛ bɛɛ la wallahi bila ɲɛ bɛ bɛɛ la yɛrɛ i kuma cogo a bɛ daminɛ cogo di nafa b'i ka kuma kɔnɔ wa arasa kanu b'a kɔnɔ billahi b'a dɔn n tɛ se ka bɛɛ kelen ni n y'a kɛ a nafa bɛ a tɔɲɔ bɛ bɛn an yɛrɛ de kan o de kosɔn n bɛ nin ne minɛ waati dɔ c'est pas possible ko Sazola dossier kun bɛ olu bolo attente de la ko olu kun bɛ ka Sidiru de kɔnɔ pour que u ka dalilu d'u ma sabula dalilu de t'u bolo a ye video fɔlɔ min kɛ dɛ o kuma fɔlɔ a y'olu lamɛn a ye kuma minnu fɔ Arasa ma ka Sidiru ma dalilu t'a bolo a ma plainte don a da ko k'a ye plainte don nka o k'a filila hɛcɛ nin ye libu ye sa hɛcɛ nin ye maloya ye sa t'a dɔn mɔgɔ sugu min don ko mɔgɔ suguya min ye nin ye a bɛ k'a fɔ de ko ale tɛ nkalon tigɛ de o kuma in yɛrɛ de bɛ ne ni jɔ ko ale tɛ nkalon tigɛ hɛcɛ o yɛrɛ de bɛ n tɔɔrɔ quoi non. Maintenant, la question est, il y a eu le
Moi, c'est d'ailleurs pour faire le parce que nous, on met publication caca. On non, c'est d'ailleurs pour plainte. Pour m'appeler le canal. Plainte, voilà. Maintenant, a bena do yoro jumende kono tellement que ata fe arasbati to yere de kaye deso ina ko ale ya ka mo wele ko arasbati ka plentité c'est ka plentité o de ça dit ko o de ba ni yere de o de yere de ba ni na anga ta fa anga bi o a développer makalu ba isa ka la famo mais attention fou anga la même fois il y a quelqu'un qui parle de plainte parce que c'est d'ailleurs la plainte. Voilà, voilà, ni mbo yoro expliquer na ko CDR donc on ma plainte donc CDR yere to la on me CDR ko na on ga nya ka feke ko CDR sajola mais plainte c'est ka do CDR to on me to be on me bara la CDR ko na on ye sajola ka donc plainte dona makalu ba mine o yoro la bo fana yele ma anga ta on ga ko de to la o de to ko Mamadou si Mamadou ok mais non je le CDR pour faire na foko pour la plainte il y a aucun problème. Atolo bala ko ni sidere ba fe ka fo ko aka fo ko sidere ka plendi do ka ale bo fodi nga atisi wallahi atisi aba fede chenga fo ale yedro ko sidere ti abela vie directement ni sidere ya tozoro aba do chui jonde ba tozoro ya rasade dossier labe ka dossier ka labe ka église ka di mo uma c'est-à-dire wala sa te kumo aba do tu ni sedere ya tozoro sedere ka plendi no tozoro la ako no ire de kada uyembo fo tin ngamandinye angata la metuzo go klima yene fagade wallahi billah ma fo mo sedere mo ga plendi la tene jidi parce qu'en fait ne me para mina ni net na to yini bi ni ko ina bi ba ala bi ga la to le na so fo yini ama to ni hali bi ama to ni kati freke c'est ka doser la konte to ni eche kata galon tige kada c'est la ku be to ni de la ko e de ka pelenti yeke mine ko c'est ya to ko ale te to ni video kono ko ale le filila mais tinye be c'est bolo atlara ko confirmer mais confirmer ni nyirema tellement ka ta fe ka fo ko c'est de tado aba fe ka o fona bo c'est tanyana ko mo do yabo ko te c'est mo wiye ke ba mine o yoro la bo fana yelema angata voilà CDR mo ka CDR groupe CDR mais sigler do ça ni sapina ni na won sapina ni sapitu ni na won yu ma kele ko ma won pratiquement won to na para do ne ko na ko wala yi bi bien sûr ça si ça fle ka domine mo ko no bi na mari fama no bi na sansa o yeni mi ningalo njugu baye fa wele atoko o ejonya atoko aba fe ka jere manipule ni galoni aba fe ka fode aw ye ni mine o te ko baye sa ne fana ye mo domine o toko atese ningalo yi fana fele ningalo yi fana fele amanda ye de sere recapitulati de chemine o de manda ninye angata ensemble la publication ta préparé non non na ta mo kele ne ko la bi voilà non kilima ni famia ani ñoko famia ba le problème be mais kuma tongolo don don fana be dafa fo quoi CDR sajola on de ya ñam ko e francia on de pletindo ani pleti folo do pour bale de tunyanga e representant e sajola ani je ka fo do ke ani meri mo je ko anga pleti la jo pour que ani meri mo ka sigi ka kuma parce que anda la ngini te ka mo do ka sola wala ngini o ma sabate ani o pleti o chora waya so mayanta ni do pasera ani kulubali je donc ani kulubali ya ira ani atise ka baraka nyoko fe mais ay pleti retiré o ko fe kalo kele ana na pleti kura do toujours au nom de ça CDR Sadiola ni ko CDR Sadiola on de Sadiola on de CDR Sigi Sadiola donc adona on to de la adona Mamadou si to de la si c'est Mamadou Makalou
considère la plainte, mais ça c'est pas un problème. Ko pour créer ko ale ma considérer ka plainte. Angala méthode. On a entendu loi c'est là. Faut la plainte on va essayer parce que il y a faut qu'on le CDR comme une plainte qui en toi là CDR la plainte. Oui. Ça ne passe pas. Oui. Les manières directement d'amener une plainte est très quoi pour la parole. C'est quand on a plateforme de la plainte non les climat de la plainte on est plateforme. Ngo akayoro min suide kilima ko ale plainte do ku ye mo chama mina no ye abe mo bi durubo ko ale kilima toro togote yo ko plateforme de bo togozo ke ya mina ni dardu ye kayira ka foko ko ulu de be selero kono sajo la kono ako ulu de plainte do ayo de le masisa kayira ka foko hal ni selero mo do de plainte do ko ta yira ka foko seleri de to togota ko o che o mo fula ulu minye plainte do ko ulu drone bo togota seleri to togota no ni hasidiya kene kanda lebu kene kanda ha billahi kama ko fili awul kama ko dando atil man ya ta fe ka fo ko sidere ka plainte do sidere ka mo de plainte do de o jorala ako awo ko o yere do de ako me hal no odo ako ne hal ale yere climat de plainte do ko ta yera ka ko plateforme de ta tellement que aba fe ka plainte bo sidere tanyana abe kumbe angala mituzu video jana si pas possible forme te ko ça là ay alors on est plateforme présent tu ni mo comme trop grand là ni les trop que plainte là ta ko do ne ka plainte c'est ka plateforme la plainte voilà ay ni ngalo njugo bay ay ala ay ni ngalo vile dara ko ni aras bati plainte do sisa ko ni aras bati plainte do no cheminena ko cedere o te cedere ayo de fosisa ko ni ale tellement que aba fait ka plainte kuma fen fora o be jorala de adesera ko di asime hasidiya barka bunyana kateme kano fen ni miri no horo nya ni nyo che ladamu banna hasidiya du sukolo no wallahi c'est année qu'on sait ka prophète femme c'est année qu'on sait ka adama femme ça ka no to du sukolo la Bifika mfu kilima teseka bachifa mfu ka nogoto dusu kolola ateseka sidere kanu ka nogoto dusu kolola teseka miri ka kuma ka kodon kuma fo abe kuma doro kuma dabir lembe meni dona kuma fo no ibe nyuma ya kanzoro meni dona kono ibe hasili ya kanzoro ibe jugu ya kanzoro ibe molo bale kanzoro ibe magoro baya osoro anyedala meni dona kiwale da ibe majugu ya libu maloya mogolankolonya hasili ya libu da ni libu nfile de libu hoye kene ka ni libu nfile de ni kanga nemine de c'est pas possible Sariya jumɛn de kɔnɔ ni depuis waati jumɛn ni bɛ diɲɛ kɔnɔ arasbaji ka pilendi do o cɛ ka minɛ o tɛ se ka pilendi hali bi sinon ka taa sinon c'est pas possible Oh yeah, made it. Ale ko kuma in kono sisa ako ko ni arasbati de plainte do wal manni ay misali ta ale rede ka ko ni ale plainte do ko ta ira ka foko plateforme de yo mine sisa ako ko ay te ni nga tellement que ay mine je ya mine ako nga fu sedero de tado wa wal pop
Putain. Aïe, ça. Putain. Tiens. Bati, ça, kata. Di para kana mani no. Bati. Ay makalu ton so fo to fo ni sanga barikada makalu I makalu ako ko ale procureur wele ko procureur ko alema ko sede ka identité ay ni defo ke ko ay de galonti ako ale procureur ako namadala abi procureur ka dalu dama ka misali dama ka horonya dama ka plenty dama ka seder ka plenty dama ka seder togo président porte parole minya sebe ako ka sonki alay wuci ka sonke dima kilma mingo ko alay ka sonke welede ko seder ka plenty ko ka sonke rede ya fo alay ko seder ka plenty te Jena na ufana galonte ya ada kono tukuni angata fe Usaja do se babati galonte il va publier à la page là problème là avec les ça me plaît comme ça tu peux le voir là et je vais vous remercier quand plenty va à page là va trop uniforme là ka fo avec la plenty ça va bien tout il est nickel là et je tiens à vous remercier. N'est pas pour la page dans la plateforme de page là. Problème faut là, déclare ça. Il va dire moi ça pour la terre va publier. Mais porte-parole veut ça. Mais repolo et porte et plenty recevé katara. Ba veut ça avec plenty chima donc mais classe ça ba. Ko ka plenty kiama. Oto na plenty kunto lu bolode. Ale minye chemi. Ka do kaso kono hali ja plenty kunto bolo. Ako chima okoro ata bolo non ta kumba publier de horonya tek ati nga video ko ni damine ni ma video la meshi yefula ita famo billah damine ako ulu de plenty do sisa ako plenty chima ata bolo de to ko kadinye chukomina ni ada kumbe ni bolo ay tarire meleki dossier kono pour que aka toso ikomi atara bakari to la fana ta I meleki o fana kono pour que ko fana toso lo choko mina ay ni fana ke o choko inda echi yanga ta papa c'est pas possible Baji ima ina diare kase ka publier akela choko me nya bien ko ni ko na ko seder sajola ka biro me sikle on fana e community de on donc nous on a mis les plaintes parce qu'il y a une plainte follow dans ma abouti en clair la plainte flanando au plainte flanande on a sur le programme de coro de toubé corman de toubé les mamans que maliki nana en clair 18 ka plainte courant donc encore au plainte courant de ode aboutira nigne mais odo na ni mo mo togo ye me ka gol togo de fie nous ba ceder kono c'est mamadou makalue ani si babala ode ya ka représentant et ceder représentant makalu ya pamia. Voilà, donc ni mon plainte aboutira, moi je ne vois pas que Ambela la Guinée quel est le problème même comme nous qu'on a ramené même comme nous pour qu'il y a assez de tout côté. Ya. Oui. Allô?
anga be anga na kelege nte ma yugo be ferana ako anga fara nyonga jon nana ka jon zore kilima nana afarana rasa ka wa bawo nyiniga atari profiter c'est-à-dire quoi profiter rudo atari profiter kaso e Mamadou Sinzi wa c'est pas Mamadou Sinzi Koulibaly o ka plenty mi aye et j'ai donné ces domina kaira ka foko aye suyenike ko procréer mi nyo zone te malikon o do pour climat d'Amérique kele atari profiter de kono ka kele ka détourner ka ire taille o don aller faire la rasa ka o don wa climat ya rasa soro kele kono afarna ka wa ma faraga atari profiter de ka kele do kiriye ire ti ngada bara kono anga be o kani ka be o manga ma yuguda farali da million depuis ka jekulu da mil sigidro ay iya sigimuna sabula ote hakilina gelena ote tabulo gelena ngabi kwanye kelenye mana ka na farana nyunga o de bato ambitanye o itinye ay kuma nyimando fo ngagalon digela de itinye fo muna mbada ndo muna kilima ma fara aras bajika election na pour que ka boabi muna de sabula atise ka faraka o don muna da ma faraka o don ngabi téléphone kono whatsapp kono kanga fara nyonga akadi tuloe kinyo wa ya kinyo de vo megalo de gala de kinyo fo makalugu ye kuma damine ka damine ako ay akala ka mag aba be makalugu kuma yere de damine ay sumuda ka balanda o bila makalugu mato makalugu bala jaga fare de pita makalugu ni junga makalugu yi ni ka fare kuy makalugu c'est le cas mon nom ala ta dimi abini ni ka chefa binne ma zo billahi abini ni ka fa che pop libu da sans prête libu Mobili duruni saba bawo mani alaye ay kilima ndambele nyiniga aya publier Facebook be sampe mobili duruni saba ulu minana biyo ko plateforme do yo mina mobili duruni saba bawo mani alaye aya publier dien fambe o kay ay kilima photo ta kasebe kayira kilima mobili duruni saba o bemi o minana yoro jume don de plendido o ye mun kojugu ke no minana o kojugu kono o bemi jon atoro o toro ku publier o papier kanga zoroi plenty kanga zoroi o ye kojugu mingi o kanga zoroi kilimanda bela magobola sa hachen ye lebu ye koy ningalu mi fala bilite mbado galondo o teo mbado tio aba fe ka monde fo mbo fala fo aba fe ka fo de doro c'est là où ye magele de mine ne mo biduru ni mo saba de mine au ye magele de mine aba fe ko de fo ça peut lido ko iko au de ya mine nyoto awolo au nyere ye ma bi saba ne
ma bi duuru ni saba minɛ sabotage. Akata nunu abe ninge munade o fo don te biye o fo wakati te o to kuma yere la mene tanuni o do ko so go shumu wa shumu de da shumu bala gitari nyemu bala gitari kota c'est là chela pour que aka dose bla nyemu. Non, c'est pas possible. Quand la bimo, quand tu l'as caillé, ayo plenty ewa ayo publié ni ma yako ni ma ni moye o plenty ay c'est des publié ka fo galon digala galon manisa li bu manisa ayo plenty publié ka c'est des félicité ayo depuis ay que les dames fo bi ato yef ko dugo ko le meleke ma ayo fo o tiki o voilà. La liste des 20 fonctionnaires les plus corrompus daté à Dobo. Ako ulu ye mo bi tourner ça va mener ni yo fara mo muganga o fana joli mo bi wolo ngula ni ça ulu ye joli ayu fara nyo ko ulu yo lu de me o de minem uko ku ye mo muga ko lu de be mali kono ko lu de be suini na mali kono hali bi ulisi mabo mo kelema mine wala atila ka fere fara ka tuni ko 53 personnes ulu yo de mine mali kono ba mo ni alaye ay klima ni ga wala ulu be mi ube mali yoro jume duko kolo yoro jume ay ote mali ante ombe mali ante mali kelena ako fanye ambo fa amma ko bala amma ko be vu le plan ni na bora ye Clément ko ambera jele masisa ka fo olu yo ka kele damna ani sanité olu ye grâce à oui ko pôle économique ye mo mi arrêté ko mina ko odo kasola kabe mo bitu bon mo ni ngente mo wara don ne a jatemine maître Mali Coulibaly analyse justice la ani santé ani kasoge na ni santé ambera jele ma kalama ye mo mi mine ate mo bitu ko bera jele mo do ni Clément ko ko olu grâce à oui ka mo bitu do kaso okoro ay galote
ni filiye wa an ka taa fana donna mɔgɔ wɛrɛ sabula kaso la mais an ka minisiri kɔni kɛ Mali Kulubali ani kaso kɛ olu sababu tɛ n'a bɔra yen Bakari minɛna cogoya min na aw bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Bakari Togola plainte mun donna Bakari Togola kama n'aw hakili b'a la kosɛbɛ o tun ye APCAM comptable dɔ ye n'o ye Fajala ye Fajala de bɔra émission grand dossier sans fila la asa y'a reçu a bɛɛ lajɛlen y'a mɛn an ye émission caman kɛ Bakari Togola ka ko la APCAM kɔnɔna la o ko fila de la Bakari Togola minɛna aw bɛɛ lajɛlen b'a dɔn n'aw taara bi aw bɛ se ka ɲininkali kɛ yala jɔn tun ye plainte dɔ Bakari Togola kama o kɔrɔ CDR de y'a minɛ an ka taa aw bɛɛ lajɛlen ɲɛ k'a fɔ ko mɔgɔ min ye plainte dɔ ma sɔn ka tigi tɔgɔ fɔ mais an b'a dɔn Fajala de tun don o Fajala anw de y'a reçu émission grand dossier kɔnɔna la aw bɛɛ lajɛlen y'a mɛn o ka ko n'o bɔra yen an ka na Arama Sangare ta la Arama Sangare minɛli tɛ dɔwɛrɛ foyi ye vérificateur général de tun ye dossier bɔ k'a fɔ ko lampateur minnu bɛ Bamakɔ o surfacturation kɛra a la olu de kɛra sababu ye Arama Sangare ka minɛ n'an bɔra Arama Sangare ta la aw hakili bɛ Abaɲare minɛli la commune de maire Abaɲare minɛli n'i y'a ta ka jateminɛ kosɛbɛ an bɛ se k'a fɔ mɔgɔ min jɔyɔrɔba k'a la kosɛbɛ o ye Ali Aïdara ye o Ali Aïdara o tɛ dɔwɛrɛ ye o ye CDR coordinateur de ye commune 2 kɔnɔna la ni maa saba bɛ ani kilima bɛ ka kɛlɛ kɛ ko ale de ye mɔgɔ min minɛ ni maa naani bɛ CDR de ye nin bɛ kɛlɛ kɛ mɔgɔ la diɲɛ a bɛ réseau sanfɛ plainte grand dossier sanfɛ a bɛ CDR de ye nin bɛ kɛlɛ kɛ Arasa de ye nin bɛ kɛlɛ kɛ ale yɛrɛ bɔra ni 20 personnes min ye mɔgɔ kelen ma minɛ o la a ye 53 personnes fara a kan 63 personnes 73 u ko 20 personnes ani 53 n'u y'olu fara ɲɔgɔn kan 73 personnes olu bɛ min climat mako b'a la ni lebu filɛ jɔn de kan ka tugu nin ko CDR mɔgɔw jɔn de kan ka misi to ni CDR mɔgɔw nin de ko ale tɛ tɔgɔ ɲini na ye nin de ko ale bɛ Mali kɔlɛ de la nin tɛ se ka ɲini hali bi masa kabako filɛ nin ye lebu filɛ maloya filɛ nin de ye liti ye nin de ye Mali ye non kuma ka ɲi ta wala ka foli b'aw bɛ Ala ka su hɛrɛ ani hɔrɔnya ani danbe ani hɔrɔnya Musa Maraka Ali ka foli bɛ Ala ka sini kɛnɛya di ma Amadu Sako Ala ka hɛrɛ k'i ye Ala ka hɔrɔnya ani danbe ani hɔrɔntenya Ala ka da an kelen kelen na bɛɛ ma vraiment kilima e kan k'i dabɔ kelen kɔnɔ wallahi billahi Jɛnɛba Kamara ka foli b'i ye Ala ka sini kɛnɛya d'an bɛɛ lajɛlen ma Mariyatu ka foli b'i yɛrɛ Ala ka hɔrɔnya ani danbe d'an ma ani limaniya Kaja Debelem Badara ka foli b'i ye Asma Bagayo Ala ka sini kɛnɛya di ma Baro kori basi foyi t'i yɛrɛ la n b'i fɔ kosɛbɛ an ɲɛ bɛ bɛɛ la Ala ka hɔrɔnya di aw bɛɛ ma Arasa kanu n'a t'i la bila siga t'a la n'o tɛ kelen ka ja sira ka ja i bɛ to sira kɔnɔ maa k'a nɛgɛ ayi o tɛ Ali ta ye n b'i gɛn de Yasa Kamara merci Ala ka sini kɛnɛya d'an ma Fatumata Zahara Ala ka sini kɛnɛya di ma Fanta Sise Jine Sogodo Seko Sako Lieu de Lion Bata Jiga Watara Abu Sidibe merci Ala ka sini kɛnɛya d'an ma Jason Torreski Fatumata Kuyate Ala ka hɔrɔnya d'an ma ayi dɔw tɛ jaabi dɛ i bɛ baara de kɛ nka dɔw o ye de ka hadamaden kala la nisɔndiya k'a lawuli baara laɲini kɔnɔ dɔw kɔrɔ ɲini dɔw ka ɲi dɛ nka dɔw kɔrɔ n'i m'o dɔn i bɛ dulo dɔw duguma ka balo dɔw o duguma fugariya kɔnɔ dɔw ye encouragement k'i encourager k'i ka wuli fugari dɔw ko dɔw bɛ jaabi
ayi n b'a f'i ye dɔw tɛ jaabi dakuru ɲɛ kelen n fa musa lagatɔ ye n bɛ fɛ ka mun fɔ dɔw ka ɲi de ye nka dɔw bɛ jaabi dɔw jaabili kɔrɔ k'i ka wuli ka baara kɛ n'i ye baara kɛ i b'a tɔnɔ sɔrɔ o de ye dugawu ye والله